bi ame jumaduna janvier kalo kile mugadnani ambalma bisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibaram no mamulo kada kluka ode doko kuntemeni 14e arrondissement opolsu lukoni utegeda mobilizo saba konika kibaram mun serama ulukoni ayire ka fako 14e arrondissement polsu ko kangar madakelo koni kunchayala ulukoni ka yorola ka sababu ke uga bolma fen koni shweli ko kangar madali woni chele ulu woni sega do de buluda ni kata tegeda ni ma sabanunka akoni yire la kafa ko ni mo sabanun ko ni ko bardo ko nebe no ko commune de ko nala ko usena ka teli o ko nala polsu ko ni somna ula ulu ko ni ube kelengele ni minate jugala ni kata ngal do ko ni tengu ula polon ko ni jorani ma sabanna o ko ni kelen tumamna polsu ko tarani mo sabanun ko ni ka du kono kata soro fension lindo ko be ubule no kata soro ko mobili do kon be no nanko ma ko Mercedes ko osugo fla kon be ni mo on mbulo no ko aleni marfa kon ni fla fene ko be ubulo ko aleni mobili do kon fene plaki ko ubulo no ko aleni mobili clé do ani mobili grand clé u fene ni wonne kera ni ma saban ko ni mina jogoye uga shweli wale na u kon be polisu kon ka buluka ki bara ware mana bu ko fe ambuda okuluka ki bara ware mambulo kada okuluka ode kunu alamsado janvier kalo clé mugan sava ko barka ni oye France ka kala bolo munu be en fayanno ko uluka mobili do ko ni yere na dugu jugoro mugu do kan ni ngaji kibara mun sirama uluko ne ayire ka foko janvier kalo clé mugan saba Tombouctou ale ko ni clé bi en fan fe ko ni yoro ko ni Tombouctou che ko abe kilomètre tan woni nyogona bo ko barkan mo ko do ko ni ko uluko be kelege mobili girindo ko na ko uluko tatola ko barado ko na ulu yele na dugu jugoro mugu do kan ni ngaji ni uyi ayire la ka foko mo ko flade ko be ni mobili bayin kono ko basi bama ni mo kon soro ko ga ko ujokina doni o ko ni kele pangur do ko ni willa kerengere ni ala ni kana ni finitiki flanu ko no fe ni ga takani uye u daga yorola kibara wara mambolo kada kulo ka ore trata do ka duguje alamsadona janvier kalo clé mugan sava jatege wale tabaka do ko ni wale juguta ka mali finitiki ko ni segere u daga yoro do ko na jugani ayira la ka fako mali finitiki wolomvla ko ulu ko ni turani ko da fe kibara mun sarama ulu ko ne ayire ka fako ni wale jugu tabaka nunun ko ni ko nunun ko nana jum mali finitugu ko ni ka jugani ni yoro ko falena araba don chufe ka duguja alamsala ko ni kele ko ni menace na ko sebe ko soni infinity ko wero ko ni kana mali infinity ko ni deme ko mo wolon vla ulu ko ni bonela unina ko ambe wakati mne ko sa ama don folo mo mun ko ni ni wale jugu inta ka infinity ko segere na kibara were mana bo ko fe amoda okuluka kuna foni kunjela kibara were mambulo kada okuluka ore araba do janvier kalo clé mugan fla sebendo ko ni kera mun ko ni bayire ka fo ko mobile ba na ko uluma ko poids lourd pont des martyrs sans fait tukuni nanko ma ko premier pont kibara mun sirama ulu ko ne ayire ka fo ko sebendo ko ni bora anga fama ko ni bara mun ko ni ka bara ko ni nyashilendo mo ko la kana dima aleni strava ko ni nyene boli ulu ko ne ayire ka fo ni seben kon nala ko mobili girin ni ulu poids lourd ko ulu ko ni kana yele premier pont sans fait ko ni sharia ko ni la batoli be damne janvier kalo clé mugan saba ko ka yire ka fo ko pont yele rof la be konna ko tamaseri ro kon bina ke mun ko ni bayire ka foko mobili ba ulu ko ni manga yelen point sanfé ko ga ni mo ko ni sorola sharia sosolla ola ko otigi ni nyangilim ka kan ko obeda uka sharia la batoli akonya ko ni kalifalendo angala kana tigla mo la aleni mo fene ka baranya shilendo siraba ko ni nyena bolima ambal ma ni ki baron no mambulo kada ukluka amje aka kulo majola o kambe anyo ko nawre